Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Médine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi kari ye juye kalo tile 13 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabarani so mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagati cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoni na an ka fintigilakaw ye wulikajɔ min kɛ Tɔnbɔkutu ni Gawo marabolo la an da bɛna don o la fo ka taga se an ka AES jamana ɲɛmaaw ye lajɛrɛ min kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila État-major général des armées ni o ye an ka fintigilakaw ka ɲɛmaa ye ale bɔra ka laseli kɛ jumadon juye kalo tile 11 san 2025 ka da diɲɛma kulo kan ko an ka fintigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Tɔnbɔkutu ni Gawo marabolo la a ye a jira ko min ye Tɔnbɔkutukaw fɛ an ka fintigilakaw ye Bamanti wale tigilamɔgɔw ka essence marayɔrɔ dɔ jeni ber kɛrɛfɛla la Tɔnbɔkutu marabolo la ani a ye a jira ko Gawukaw fɛ u ye dansigi Bamanti wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la ka u dagayɔrɔ dɔ bɛ ka o jeni Gosi marabolo la a ye a jira fana ko alamisa su juye kalo tile 10 san 2025 ko an ka fintigilakaw ye Bamanti wale tigilamɔgɔ dɔw tɛgɛ kɛ u la olu minnu tun bɛ ka ɲini ka jan da an ka fintigilakaw ɲɛ minaka ni an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ Gawo marabolo la a kɛra sababu ye ka tɛgɛ da Bamanti wale tigilamɔgɔ caman kan ka se ka dɔw yɛrɛ fana ka olu faga État-major général des armées ye a jira ko an ka fintigilakaw kelen bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ni maajugu ninnu daga bɛ se ka ta ka bɔ an dala cogoya min lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka AES jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka jɛkulu min bila sen kan ni o ye gouvernement de l'autorité de développement intégré du Lipta Gourma u ye lajɛrɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko visio conférence lajɛrɛ ni kun ɲɛminɛlen bɛ Niger jamana kuntigi général d'armée Abdurahmane Tiani de fɛ u ka kumaw kɔnɔna la u ye hakilina falen-falenw kɛ u bɛna minnu bila sen kan don n'a nataw la ka se ka baara kɛ cogoya min na min ye an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goita ye ale ye kuma ta ka folikan belebele lase jɛkulu in ma a ye baara minnu kɛ don tɛmɛnenw na ani a y'a ɲini fana ko min ye jɛkulu in ye ni o ye ALG ye ko k'a yɛlɛma ka kɛ agence d'exécution ye AES tɔgɔ la yaasa u bɛna baara minnu kɛ don n'a nataw la u ka se ka o kɛ o kɔnɔna la cogoya min na ani o kɔfɛ fana a ye a ɲini fana ko a dagayɔrɔ min bɛ Waga kɔnɔna la ko a ka to yen ani fana k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan don n'a nataw la ka ɲɛmɔgɔ kura suganti min bɛna kɛ jɛkulu in ɲɛminɛba ye ani a ye laɲini fana kɛ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan u kelen bɛ ka baara min boloda jɛkulu in kɔnɔna la ani u filɛ ka hakilina kura minnu fɔ k'u ka fɛɛrɛw sabati yaasa u baaraw bɛɛ lajɛlen ka ban ka bɛn desanburu kalo tile 31 san 2025 ma ani fana a ye a jira ko ni hakilina ninnu bilali sen kan ko u bɛ ka laɲini min kɛ o waleyali nin bɛ o ko fɔ ni o ye ka na ni yɛlɛma ye u ka jamanaw kɔnɔna la ani fana min ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka se ka dɔn diɲɛma fɛ ani u ka jamanadenw yɛrɛ fɛnɛ mako bɛ fɛn min fana na ka se cogoya min na ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se ka o kow la waleya cogoya min na jamanaw kɔnɔna la u ka kuma kuncɛ kumaw la AES jamana ɲɛmaa saba bɛɛ lajɛlen a jira k'u labɛnnen bɛ sanga ni wagati u ka jamana ka ɲɛtaga ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka o waleya ka lakana sabati u ka jamanaw kɔnɔna la ani fana min ye jamanadenw magoɲɛkow ye ka se ka olu ɲɛnabɔ
An ka kalan minisiri Amadu Si Savane ye Banque mondiale ɲɛmaa kura Madame Awa Sise Wage bisimila a ka ministère kɔnɔna la alamisa don juillet kalo tile 10 san 2025 u ka lajɛrɛ kɔnɔna la min ye an ka kalan minisiri Amadu Si Savane ye ale ye a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ale ka minisiriso ani Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ ko a nafa ka bon kosɛbɛ sabula ko a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka olu dɛmɛ yaasa min ye kalan ye o kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na Bama de b'a kɔnɔna la wa fana ko u kɛlen bɛ ka baara dɔ bila sen kan ni o ye programme dɔ ni o bɛ wele ko Mali inclusive and quality result for all ni o ɲɛsinnen bɛ an ka duguma kalandenw ma ko a bɛ u fo u ka o baara ɲuman kɛlenw na sabula u ye o jɔyɔrɔba ye kalan yiriwali la an ka jamana kɔnɔna la hani a y'a jira fana ko ale ni a ka minisiriso bɛɛ lajɛlen na bɛnnen bɛ ka dɔ fara halisa u ka bolodi ɲɔgɔnma in kan yaasa min ye kalanko ye o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min an ka jamanaw kɔnɔna la hani min ye an ka bogotigiw ye u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa olu bɛ se ka kalan nafama sɔrɔ cogoya min na don n'a nataw la u ka se ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ye ani ka nafa ɲɛ jamana ni u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen wa fɛnɛ k'u bɛna bɔlɔlɔsiraw bila sen kan bɔlɔlɔsira min bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka kalandenw ma yaasa u ka se ka hakilina ɲumanw sɔrɔ kalan nasira fɛ ka se ka baara kɛ ni a ye an ka jamana kɔnɔna la min ye Madame Sise Wage ye ale ye a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko Banque mondiale labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka caman fara a kan yaasa hakilina min bɛ Mali ɲɛmaaw la kalan yiriwako nasira fɛ olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na hani a ye a jira fana ko u labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka dɔ fara denmisɛnnin minnu bɛ yen an ka jamana kɔnɔna la o kalan ta bɛ se ka caya cogoya min na minnu ma kalan olu ka dɔgɔya ani fana u kɛlen bɛ ka baara 19 min bila sen ka kalan yiriwako nasira fɛ jamana kɔnɔna la a ye i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o la. An ka dinɛko ni an ka ladalako minisiri Dr Mahamadu Kone tun bɛ an ka jabaranisoba ORTM sanfɛ jɛmukan Malikura tasira sabanan kɛnɛ kan o kɛnɛ min kan a ye i da don an ka dinɛ ɲɛmaaw jɔyɔrɔ min bɛ u la lakana sabatili ani bɛn ni kelenya waleyali la an ka jamana kɔnɔna la a ye i da don a la sabula a ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira ko min ye an ka dinɛ ɲɛmaaw ye k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bamaciwale kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ ani min ye lakana sabatili fana ye ani bɛn ni kelenya malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko u jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ sabula a ye a jira ko olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan u ni Maroc ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka min ye an ka karamɔgɔ dɔw ye k'olu ta ka taga kalan kɛ u kunna hadamadenya hakɛw bɛ se ka bonya cogoya min na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani an bɛ se ka bɛn ni kelenya ka o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ko u taara ka taa olu kalan o la o kɔfɛ a ye a jira fana ko nafa belebele de b'a la min ye dialogue interreligieux ye ni o ye an ka karamɔgɔw an ka dinɛ ɲɛmaaw u ka sigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye lakanabaliya min ɲɔɲɛlen bɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la olu yɛrɛ fanfɛla la ka se ka o baaraw k'olu bila sen kan ani o kɔfɛ fɛnɛ a ye u fo an ka dinɛ ɲɛmaaw fo olu minnu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye an ka ijidenw ye ka bɔlɔlɔsira bila sen kan min bɛ u ka iji baara bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bolo ka sɔrɔ u ma degun ni tɔɔrɔ sɔrɔ u ka iji baaraw la o kɔfɛ a ye a jira fana ko an bɛ wagati min na i ko bibi in na ko gɛlɛya caman de bɛ an kan sigikafɔ bɛ se ka fɛn minnu ban o sigikafɔ ninnu lawaleyali tɛ taa an ka dinɛ ɲɛmaaw ka dɛmɛ kɔ sabula min ye bamaciwale tigilamɔgɔw ye u kɛlen bɛ ka hakilina kolon minnu don an ka sifinnakaw la ko olu hakili la ni an ka dinɛ ɲɛmaaw ye u fanga fara u ta kan o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ hani fana min ye ka an ka denmisɛn minnu bɛ ni olu bɛ gerebuya kɛ ka se ka dankari kɛ o la ko olu ni Maroc ye u bolo di ɲɔgɔn ma o baaraw bɛɛ lajɛlen na ni o ye ka u caman ta ka taa n'u ye Maroc ka taa u kalan diinɛ la yaasa u bɛ se ka kɛ karamɔgɔba ye cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la ka jamana yɛrɛ nafa k'u yɛrɛ nafa k'u sigidalamɔgɔw ka olu bɛɛ lajɛlen nafa ani a y'a jira ko ale ni a baarakɛɲɔgɔnw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye bɛn ni kelenya ye o bɛ se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ basigi ko olu bɛ se ka bila sen kan an ka jamana kɔnɔna la lakanabaliya o bɛ se ka ban cogoya min na wa ko o baaraw tɛ se ka kɛ ni an ma an bolo di ɲɔgɔn ma sabula ko an bɛ wagati min na i ko bibi in na ba Maliba ka taga ɲɛ o mago bɛ bɛn ni kelenya de la ani basigi
Belgique lasigiden min tun bɛ an fɛ yan ni o ye Patrick Deboyek ye ale ni an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ye ɲɔgɔn ye alamisa don juillet kalo tile 10 san 2025 kɔnɔna la. U ka lajɛrɛ in kɔnɔna la min ye an ka ministre Diop ye a ye folikan belebele lase Belgique lasigiden ma o min ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye ba Maliba ni a ka jamana u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ cogoya min na ka baaraw kɛ ko a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa o baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na a ye folikan belebele lase a ma a ka cɛsiri waleyaw la ka ɲɛsin ba Maliba ni a ka jamana ka bolodi ɲɔgɔnma ma sabula a ye a jira ko a ye o baara minnu kɛ ko a nafa yera an ka jamana kɔnɔna la. An ka kunnafonidila Seyidu Umar Traore ni ale minɛlen bɛ ka sababuya kɛ ko a ye ja dɔw bila an ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ min ye dɔgɔyama ye ka ɲɛsin an dafɛ jamana dɔ jamana ɲɛmaa ma ale ka kiiri tigɛra alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2025 a kun bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ye a jira ko ɲangini wale min bɛna ta ka ɲɛsin a ma ko u bɛna na o ɲɛfɔ juillet kalo tile 14 nata san 2025. An ka kunnafonidila dɔw ye a jira ko olu kɔni bɛ ka jateminɛ kɛ ko in na sabula olu ye a jira ko liberté d'expression bɛ ni o ye maaw k'u hakilinata fɔ faso ko kan ko a bɛ dan yɔrɔ min na olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se ka o ko ka o ɲɛdɔn. Sira min bɛ Wabariya ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ ni ale tiɲɛna salon min ye Gunzuri ye o conseil communal olu ye fɛɛrɛ bila sen kan yaasa sira in bɛ se ka dilan cogoya min na o hukumu kɔnɔna la u ye welewelema kɛ ka ɲɛsin u ka sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma u k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan yaasa sira in bɛ se ka dilan cogoya min na u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ ani u bɛ se ka sira in boli cogoya min hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sɔrɔ degun m'u sɔrɔ u ye baara in daminɛ sibiri tɛmɛnen. Ji ye tiɲɛni don maa minnu kunna an sɔngo marabolo la salon min ye service de développement social et de l'économie solidaire ye olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin dugu 3 dugudenw de ma ni o ye Bara Bura ani an sɔngo ye arabadon juillet kalo tile 9 san 2025 an sɔngo kɔnɔna la min ye maa 85 ye olu de ye nin dɛmɛ in sɔrɔ wa dɛmɛ ninnu na min ye malo tulu ɲɔ fo ka taga se birifiniw olu caman bɛ a la yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na. O bana ta Togo kɔnɔna la Togo jamana ɲɛmaaw bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko maa minnu kelen bɛ ka jajuguw bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ kabini juin kalo tɛmɛnen min bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli u ka jamana kɔnɔna la wa u y'a jira fana ko ja ninnu yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ dɔgɔyama ye ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ni o ye président Fore Ɲasingbe fo ka taga se u ka fintigilakaw ka ɲɛmaa dɔw ma ko u bɛna na o maa ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛ i n'a fɔ sariya bɛ a fɔ cogoya min na wa ko u bɛna ɲininiw bila sen kan ni maa ninnu mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la ka se ka tɛgɛ da u kan cogoya min na ani fana u ye jɛkulu dɔw ni o ye ONG dɔw ye u ye ɲangini wale ta ka ɲɛsin olu ma ka sababuya kɛ ko u ye jajuguw bila ja minnu kumakanw tɛ tiɲɛ ye. N'an bɔra yen an bɛ taa Libi kɔnɔna la Libi ministre de la défense ni o ye Usama Aljuwali ye ale bɔra ka laseli kɛ k'u kɛra bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye jamana ye a bɛ se k'a ka sariya boli cogoya min na u ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sabula a ye a jira ko dancɛ min bɛ Algérie ni Tunisie ni ɲɔgɔn cɛ ko u ye kunnafoniw sɔrɔ k'a jira ko lakanabaliya ɲɔ ɲɛlen bɛ o yɔrɔ ninnu na ko maa faga fo ka taga se adamaden feere o ɲɔ ɲalenba de don o yɔrɔ ninnu na o hukumu kɔnɔna la a bɔra ka laseli kɛ k'a jira k'u bɛ n'u ka fintigilaka dɔw bila ka taa u ni jamana minnu bɛ dancɛ bɔ yaasa jamana ka sariya bɛ se ka boli yen cogoya min na dan bɛ se ka sigi maajuguw ka waleya jugu la o yɔrɔ ninnu na cogoya min wa a y'a jira fana k'u ye fintigilaka minnu bila ka taa u dalen bɛ u la sabula u ka baara ɲɛdɔn bɛ u la wa k'u b'a dɔn fana u bɛna na baara in kɛ n'u sɛbɛ bɛɛ lajɛlen yaasa jamana ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a ta ye cogoya min jamana ka sariya o bɛ se ka boli Libi ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.